ministre jabrani filɛbaw ayo bisimila dongi baro kɛnɛ kan bi dongi baro bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana ministre min ɲɛsin bɛ jamana jɔsenkura baaraw ani cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnɛbɔli ma o kɔni taara bɔ an ka jamana PNU la walasa u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ni ka se ka sankura kɔni sanbɛ foliw kɛ ɲɔgɔn ye ka faraw ka dɔwɛrɛ bɔ an bolo an bɛna walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na aw dan ka se dongi baro kɛnɛ kan. Biye tɛnɛ janvier kalo tile 4 2021 a y'aw bisimila ko kura dongi baro kɛnɛ kan an ka jamana minisiri fɔlɔ kɔrɔ ni o ye Modibo Keyita ye ale kɔni miniji dɔgɔyara ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 2 2021 furakɛli sen fɛ Maroc jamana na ka si to san 78 la Modibo Keyita ale yɛrɛ ye jɔn ye an ye ɲinini kɛ a ko kan an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Modibo Keyita bangera juillet kalo tile 31 san 1942 Kulukorokaw fɛ yen a ye jɔyɔrɔ caman fa an ka jamana kɔnɔna na a ka kalanw kɔfɛ a ka baara fɔlɔ o kɛra école karamɔgɔya ye Keyebakaw fɛ yen nɔ o daminɛna san 1963 ka taa bila san 1979 na o kɔfɛ a kɛra an ka jamana minisiri ye ni o ye baarako minisiri ye o daminɛna san 1982 fo ka taa se san 1986 ma a ye kɛra an ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri ye fo ka taa bila san 1989 na a kɛra lasigiden an ka jamana tɔgɔla jamana caman kɔnɔna na i n'a fɔ Suisse jamana Suède fo ka taa se jamana wɛrɛw ma a seginna ka na an ka jamana kɔnɔ san 1992 a ye jɔyɔrɔ caman fa an ka jamana kɔni kɔnɔna na fo ka taa se san 2002 ma ni an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Alpha Umar Konare ale y'a sugandi ni k'a kɛ a ka minisiri fɔlɔ ye o baaraw kɔfɛ a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fo ka taa se san 2015 ma ni Ibrahim Boubacar Keyita ni ale ye wele bila ma tuguni ka na bila minisiri fɔlɔ o jɔyɔrɔ y'a la fo ka taa se san 2017 ma ni a ye baarabila kɛ o kɔnɔna na o kɔfɛ a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fo ka taa se sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 2 ma ni an daba ma ni o ka wele sera ma ka si to san 78 na ka denmisɛnninw o to a kɔ ka malidenw bila ɲɛnɛfin ni ka farafinden bɛɛ lajɛlen bila ɲɛnɛfin na an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ suma a y'an kɔ min na ala k'o nɔgɔya. An bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala k'a dayɔrɔ suma a y'an kɔ min na ala k'o nɔgɔya ni o tɛmɛna ka bɔ yen an b'an kunda min kan o de maison des jeunes ye an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ jamana koɲɛ ɲɛnɛbɔliw ma ni o ye jamana jɔsenkura baaraw fo ka taa se jamana cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ o sira taamali ma ni o ye Mohamed Kulubali ye ale kɔni taara bɔ an ka jamana jɔnjɔn lafasaba baw ni o ye PNU ye walasa u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ni ka tila ka sanbɛ foliw kɛ ɲɔgɔn ye an ka kibaruya ɲinina Aminata Daɲɔn ni Bakari Kone tun b'a kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Pionnier mara so walasa mara ka segin so pionnier jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ san ko kalansow la olu minnu hakilina ye ka yɛlɛma don jamana mara taabolow la kalansow sira fɛ o hukumu kɔnɔna na minisiri min ɲɛsilen don jamana mara taabolo yɛlɛmali ma o bisimilala u fɛ u jabala la u ka hakilina falenfalenw baaraw bɛɛ daminɛna ni an ka jamana jɔnjɔn fasa dali ye n'o ye hymne national ye. Nous serons tous unis, un peuple, un but, une foi. Sani u ka taa munumunu salo kɛ bureau kɔnɔ ka pionniers ka baara kelenw jaw yira ministre ni a ka jama la. Donc nous avons quelques images ici qu'on veut vous montrer. Par exemple, vous voyez que ce qui faisait la force des pionniers du Mali, c'est l'organisation des camps de pionniers. Vous voyez ça, c'est le 6e camp national à Tougoto. En 84, vous voyez qu'il y a toutes les régions ici. Caille, les jeunes de tout le Mali. Tout le Mali. C'est ça qui a fait
la force vitale, le patriote malien. C'est ça, c'est dû à ces camps-là. Donc notre combat, c'est si on arrive à faire un camp, chaque année au moins un camp national, vraiment ça. Bonjour le Mali. Vous voyez ça dans 86. Et ici nous avons le ministre Babi. Voilà, ça c'était au camp de Soufoulay. Bon, ça c'est des images que nous voudrons vous montrer pour que vous sachiez que les pionniers du Mali, l'objectif de 1960 demeure. Inscrire dans les cieux la liberté, inscrire l'unité, inscrire l'unité, c'est le jour de l'Afrique, oh jeunesse, c'est l'heure de l'Afrique, quelle belle espérance. An nana sɔgɔmada in na san kura daminɛ la ka na an balima minnu bɛ mouvement pionnier baara la ka na foli k'u ye ka na waleɲuman dɔn k'u ye bari u bɛ baara min na baaraba de don baara nafama de don jamana ye mɔgɔ min bɛ denmisɛnninw ladamu k'u sɔn hakili k'u bila sira ɲuman kan o ye faso baara yɛrɛ kun fɔlɔ ye bari denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye n'o baara ma kɛ jamana sini t'a la donc ka san daminɛ yɛrɛ ta ka n'o bonyamasegin k'u ye bon o ye an nakun ye an n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. A y'a ye minisiri a yɛrɛ pionnier de ye a y'o de yira n na sabu a ko k'a ka bɔli fɔlɔ san 2021 na a bɛ n'o kɛ an pionnier fɛ ala y'a kɛ a sera an ma yan bi donc an nisɔndiyalen don an bɛ dubabu don ŋaniya min b'a la fasoko la ala k'a ŋaniya ɲa ala ka Mali ɲa. Mali y'anw ta ye an to an kɔni on est fier an b'an disi gosi anw tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ Mali y'anw ta ye. Kɔrɔba saba de bɛ pionniers ka dankana la u ye min kɛ jɔnjɔn ye k'a di minisiri ma. Fulari nin ye i n'a fɔ mara so de parce que ma fille i furula donc ni ala kɛ cɛ ɲuman d'i ma ne cɛ ɲuman sɔrɔ ka den ɲuman sɔrɔ o den bɛɛ sɔrɔ o ye yan ye i ka so la famille mɔgɔ adamaden tɛ se ka gula famille kɔ. Ni bora famille la i bɛ taa min i taara kalanso la école o ye yan ye maintenant ne a tɛ kalanso la a tɛ so a bɛ yɔrɔ jumɛn na Bɔrɔnjan fo k'o de bɔ yen ou bien WhatsApp kan ou bien Instagram kan o de k'an ka mɔgɔw tiɲɛ il faut qu'on les récupère den man kan ka t'u yɛrɛ ma ka kɛ i n'a fɔ ni ba ye bɔlɔ bɔ gɛnbaga t'o la il faut qu'on sait ça là donc an bɛ min ɲini fɛ an bɛɛ lajɛlen don télévision dama tɛ dɛ an bɛɛ kelen kelen de b'a kɛ surtout vous la presse. Voilà, aw ka baara laban dɔ aw ka baara bɛ cogoya min na aw ka baara ka bon ni diɲɛ bɛɛ baara ye parce que aw ka fɛn fitinin dɔrɔn u bɛ se ka kɛ ni fɛnba ye faites-le avec conscience et soyez le modèle o de ka d'an ye tableau min dira o ye la loi des pionniers ça fait 9 articles o 9 articles kelen kelen bɛɛ bɛ fasoden ɲumanya de yira a fɔlɔ ko den a b'a fa fɛ a b'a ka jamana fɛ le pionnier aime ses parents et ses dévoues pour son pays bon o de kɛlɛ b'an na sisan i y'a ye dɔ bɛ taa mugu ta jamanadenw fɛ o tɛ jamana fɛ. Ne kɔni se wara bi kosɛbɛ bari i ɲɛ b'a la u ye fouloir sigi ɲɛ kan na k'an kɛ pionnier an ye nin baara in kɛ an denmisɛnninnama sa mais sisan makɔrɔbalama ka na ka nin bonya in d'an kɔrɔ u ye fouloir nin siri kan na u ye n don u ka tɔn na ka carte diyan ka tila k'aw ka loi ta ka diyan donc o kɔni ye ne sewa ni ala sɔnna n ye min f'u ɲɛna pionnier ye misali de ye an bɛna baara kɛ an n'u ka ministre min bɛ gouvernement na a yɛrɛ hakili ka ɲini ko in na kosɛbɛ n bɛ ka o dɛmɛbaga ye gouvernement kɔnɔ u ka laɲiniw fɛn fɛn bɛ yen olu ka kɛ k'u sabati walasa an b'a fɛ an ka denmisɛnninw ka sira kura min ta ka maliden kuraya min sɔrɔ ka fɔ ɲɛkurayali la o baaraw ka se ka sinsin. Pionniers y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka fasoden ɲumanya kalan don kalansenw na denmisɛnninw kunna ani ka sigikafɔba dɔ bolo. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen coronavirus ale kɔni ɲɔɲɛnen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye waati gɛlɛn kunbɛnni fɛɛrɛw kɔni bolo da walasa jamanadenw bɛ se ka tanga ni banajugu in kɔlɔlɔw ma cogoya min na ni o ye jamafarankanw dɔ ka bɔ o la cogoya min na ani ka yɔrɔw datugu walasa jamanadenw bɛ tanga nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ o sariyaw t'a la ka bato jamanadenw fɛ yala u dalen tɛ banako in na de wa an ka kibaruya ɲinina Umar Tarawele ale ye munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna na ka maa dɔw hakilina ta an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Mesure kɔni a kuma fɔra mais k'a bɛ ka bato a sira fɛ ne kɔni fɛ a tɛ ka bato a sira fɛ parce que a fɔra an ka tigɛw ko
an ka kasiniw don an nun na mais très généralement i bɛ taa yɔrɔw la i bɛ taa sɔrɔ kasini tɛ mɔgɔ caman nun na c'est pas parce que u a donni man d'u yɛrɛ mais ko n'a kɛcogoya dɔn quoi ne bɛ welewelelakan min lase n balimaw ma an bɛɛ ka jɛ an ka mesure barrière ninnu yɛrɛ an ka respecter an ka tigɛko kan an bɛ dumuni kɛ cogoya min na an ka tigɛko kɛ ten tɔ diɲɛ don o don i mana bɔ yɔrɔ la i ka don so kɔnɔ i tigɛ ko i bɛ fɛn o fɛn na i yɛrɛ tanga parce que bana a bɛ ka tiɲɛni kɛ dɛ yan dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ yɛrɛ de don parce que n'i y'a san an bɛ san kelen de la sisan a bɛ ka tiɲɛni kɛ dɔrɔn a bɛ ka tiɲɛni kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka an kisi a ma. ladilikan dɔ bɛ n bolo ka ɲɛsin balimaw ma parce que coronavirus ye fɛn dɔ ye a ma faamu cogo di bana mun don a bɔra yɔrɔ de la ka se yɔrɔ la a fɔra maliyɛn ye kasini don i nun na aw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na a ye distanciation respecter mais problème ye fɛn dɔ de fo ka mɔgɔw sensibiliser ka se niveau dɔ la mun b'a to mɔgɔw bɛ sɔn k'a fɔ coronavirus ye tiɲɛ ye hali bi maliyɛn dalen t'a la ko coronavirus bɛ yen mun na parce que sensibilisation ma se a niveau la a ma se a niveau la cogo di weleweleda kan man ka dan Bamakɔ a man ka dan région kɔnɔ on va dans le Mali profond ne taara village dɔw la n ye coronavirus ko kuma fɔ olu b'a fɔ ko i jɔ an ka dɔ mɛn parce que mun na mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min b'a yir'u k'a fɔ ni ne ye bana in ye a bɛ tan de a bɛ tan de a bɛ tan de n bɛ ladilikan min fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ faga bana bɛ o ye tiɲɛ ye mais coronavirus ye bana dɔ ye n'an y'a tanga an bɛ kisi a ma non c'est vrai parce que bana kunbɛ de ka fisa ni bana furakɛ ye o bana mun sugu ma dɔn diɲɛ savanw fɛ yɔrɔ c'est à dire que n'i ko k'i bɛ fɛn f'o la Bamakɔ yan o ye kuma wɛrɛ ye donc mɔgɔw ka se ka u tanga ka k'a kɛcogo la ni mun ye an kana ɲɔgɔn sunbu salamu aleykum o bɛ bɛɛ bɔ tigɛ di an k'a to yen an ka hakili to tigɛko la safunɛ la an ka kasini don an nun na c'est tout ala bɛ mɔgɔ kisi bana ma o y'a sɔrɔ i yɛrɛ kisi. n'i y'a ye fanga kumana k'a fɔ ko mɔgɔ ma nin kɛ a m'a kɛ fanga yɛrɛ de kan ka k'a yɛrɛ ɲininka n'i ye dutigi kɔni dɛsɛlen y'a dudenw kɔrɔ o kuma tɛ taa yɔrɔ jan a ye dutigi yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ sariya min bɛ boli an fantanw kan n'o ye jamana kɔnɔdenw ye olu minnu ye fanga ye ko sariya kelen de bɛ boli u kan a batuli ka nɔgɔ mais e tɛ se ka ne mara i n'a fɔ sɛ e yɛrɛ tɛ dununkɔrɔ mara kɛ o tɛ ɲɛ o bana in bɛ faama faga a bɛ fantan faga a bɛ maakɔrɔ faga a bɛ denmisɛnnin faga bon tiɲɛ de ka di ala ye ne kɔni ma da la non ne ma da bana in na bon n m'a fɔ a tɛ yen ne Abdulaye Dabo ne ma da bana in na hari don kelen hari n'a ye mɔgɔ de faga ne sen kan sisan mɔgɔ delila ka sa kabini bana ma na lajarabiliw kɔni bɛ yen dɔrɔn sinon ne kɔni dalen tɛ bana in na mais n'aw kan ka hakilina fɔ an bɛ kuma jamana ka taabolo kan jamana kɔnɔdenw ka a lajɛ k'a fɔ fangaw bɛ maa kasi min na u b'an yɛrɛ de ye an bɛ se k'a kɛ ten sinon ne kɔni tiɲɛ na ne ma da la ayiwa n tɛna da la fana dɛ ma da la n tɛna da la kabini a wulila n tɛ nun datugu n tɛ n tɛgɛ ko n tɛ foyi awa ala barika la fana bana min nana n'a bɛ sɛ de faga o tɛ kami faga coronavirus ko ne kɔni dalen don a la ne bɛ k'a labato fɛnɛ ne bɛ k'an ka précaution ta k'an ka mesure ta n b'a ɲini jamanadenw fɛ fɛnɛ bɛɛ k'o kɛ comme gouvernement y'a fɔ cogo min na parce que a bɛɛ bɛ ka kɛ an yɛrɛ de kama a bɛ ka mɔgɔw minɛ a ka ca tiɲɛ yɛrɛ de don ne kɔni bɛ a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a mesure respecter comme gouvernement y'a fɔ cogo min na jama dalajɛ ko in yɛrɛ kan ka dabila fɔlɔ fo coronavirus ko in ka ban dɔɔni sinon a risque ka ca quoi parce que fɛn min ye fiɲɛlabana ye kɔni a sɔrɔ ka di o yɔrɔ sugu nin yɛrɛ de la ne kɔni b'a ɲini an balimaw fɛ jama dalajɛ ko in u bɛ se k'olu kow nɔgɔya cogo min na fɔlɔ an k'an ka mesure ta en charge pour que an ka tanga. n'a kɛla ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la bana in kɛlen ka fan bɛɛ minɛ sisan parce que u ka fɛn fɔ ko mɔgɔw ka bato vraiment mɔgɔw kɔni dɛsɛlen k'o kɛ walayi fo gouvernement yɛrɛ ka o yɛrɛ de kɛ ka fɛn dɔ sigi mɔgɔw bɛ se ka sariya bato cogoya min na n'o tɛ parce que bana kɔni bɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw kun man da mais bana in tiɲɛ de
an kɔsan yɛrɛ la a tɛ une semaine yɛrɛ bɔ ne yɛrɛ tericɛ dɔ bɛ a n'a muso bana nin y'o minɛ. Bon ne hakilila ye min ye jamana faamaw ka wuli k'u jɔ pour que coronavirus a bɛ se ka nɔgɔya an fɛ Mali la cogo min na sinon tiɲɛ de don dɛ mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ tiɲɛ de don mais a bɛ se ka kɛ a bɛ tubabu fɛ yen cogo min a t'an fɛ o cogo de la mais an bɛ dugawu de kɛ Ala ka fura ɲuman nɔgɔya an ma. Bon bɛɛ k'i yɛrɛ lakana sɔnni wagatinin kunkurunin de quoi i ka protection ɲini ani u bɛ tɛgɛkola minnu fɔ an k'olu matarafa yan'a ban wagati cɛ. O kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye dɔw salo ni k'a mɔ ni k'a kɛ dɛgɛ ye aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. An b'a daminɛ Centrafrique jamana kan u ka jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ale kɔni y'u ka jamana ɲɛma ɲini kalafili a y'o kɛ tako kelen ye jaabi min dira ka bɛn ni bi tɛnɛ janvier kalo tile 4 ye ale kɔni kɛmɛ sigi la a wula ka jɔ ni 53 ye min bɛ da ale kan o ye Anissé Georges Dologule ye ale kɔni wula ka jɔ ni kɛmɛ sigi la 21 ye jɔyɔrɔ sabanan o bɛ Martin Gigole bolo ale ta ye kɛmɛ sigi la 7 a n'a kunkanfɛn ye ni kɔni b'a jira k'a fɔ Centrafrique jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili la tako filanan o tɛna ye a la jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale bɛ sigi a sigiyɔrɔ la. An bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 2021 ko banbanci walekɛbagaw ni o ye jatigɛ walekɛbagaw ye k'u binna Niger dugu 2 kan ka maa 100 bɔɲanko kɔni bɔnɛ u ni na Niger, Mali ani Burkina olu dancɛ la n'u bɛ wele ko dancɛ 3 kɔnɔna na ko ni dugu 2 kɔni ni min bɛ tali kɛ Cɔnbabugu ani Genre Dare ye k'u bɛ Walam o marabolo kɔnɔna na ko ni wale cɛjugu in kɔni kɛra sabu ye maa nanama sumanenw ka taa u sɔrɔ u ka du kɔnɔna na ni ka u kɔni bɔnɛ u ni na. Kunnafoni nasiraw la an bɛ don coronavirus kunkanko kibaruyaw la ko Sud-Afrique jamana ɲɛmaaw kɔni b'a fɛ ka kɛmɛ sigi la maa 67 ɲɔgɔnko kɔni ka o boloci kɛ olu la walasa u bɛ se ka tanga ka bɔ coronavirus banakisɛ ma san 2021 kɔnɔna na k'a sɔrɔ ko nin duwakun in kɔnɔna na u kɔni ye a sifilɛli kɔni daminɛ u ka cliniquew kɔnɔna na ni jamanaden dɔw minnu ye maa hakili juru canenw ye n'u ye mankan kɛ a ko la ni jamana ɲɛmaaw kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye fɛɛrɛ minnu b'u bolo ni san kɔnɔna na walasa Sud-Afrique jamanadenw bɛ se ka tanga ka bɔ ni bana cɛjugu in ma cogoya min na u ye ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen na. Ni kibaruya ninnu de bɛ dan sigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna NEF-TV jama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali a n'a ka tulomadali la ni Ala ma baasi kɛ donna nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan ka kibaruya kuraw lase aw ma Ala k'an ka jamana basigi Ala ka su hɛrɛ caya.